ɲa kelen kɛ. Ni sera ka ni bɛ masa fɛ kun. Kiribani duguma masa lale. Faziri duguma masa lale wasu. Dudujira amrani duguma masa lale. Kɔlɛmiri duguma masa lale wasu. Wa sungalani duguma masa lale siru. Wallahi ala ite suba ye nasiru Ibra bonya bagera me brata fia Eh tu tere tere brata ka e ae Eh tere brata fo kai. Menzika juluba nyakelenge nanga ulamba kenya nyare faka boye kala ne bi yongo iko wezo ngai la koma bilani bora kiribani to amrata la lesu serure mraza fuli joni nyongo afure kiribani wasu kiribani mula tlenga kachembo mula tlenga Ko kiriba la ne marasa marasa foli jɔn ni jɔn kun a fɔ ne fasiri ye ko fasiri na mu la tile la kacɛba mu la tile la fasiri la ne marasa marasa foli jɔn ni jɔn kun sedu a fɔ ne sunkalo ye waso sunkalo na mu la tile la kacɛba mu la tile la wa sunkalo la ne marasa la marasa foli jɔn ni jɔn kun a fɔ ne kɔlɛmiri ye waso mɛri na mu la tile la kacɛba mu la tile la kɔlɛmiri la ne marasa la marasa foli jɔn ni jɔn kun a fɔ ne lomɔ kɔnɔ ye waso jarago na mu la tile la kacɛba mu la tile la jarago la ne marasa la ne k'i fɔra so ya hakili fama hakili bara sabini dugu ma da ala bolo i mana bara min kɛ o na ɲɛfɔ i ye so wasɔrɔ ka i da ko ma kiri su binfɔsinɛ jigi filɛ nin ye. Donc i bɛ nkɔni fɔ Seyidu ye. Walahi cɛya kuma man ca o. Cɛbakɔrɔ man ca dɛ. Ne yɛrɛ solo tɛ jɔ kɛnɛ bɛɛ kan. Fɛnɛ tɛ taa fɔli bɛɛ kɔrɔ. O kɔrɔ ye mun ye? Aw dɔnkilidalaw ye cɛ bɛɛ kɛ kelen ye, cɛ bɛɛ tɛ kelen ye. Fɔlikɛlaw ye cɛbakɔrɔ bɛɛ kelen ani arajola solamow ye cɛbakɔrɔ tɛ bɛɛ tɛ kelen ye. Cɛbakɔrɔ man ca dɛ. Sansi tɛ yen ne torofere tɛ su kɛlɛ kɛ. Anw fa banna o tile 40 woro ji la ko torofere ko banna n'o ye kiriba ye. Ka na Birama sa ko torofere ko banna. Ka na Dufana sa ko torofere ko banna ka misa sa hali bi fo ka dugukolo meleke torofere ko tɛ ban. N bɛ tasi 1000 kɛ ka Seyidu jansa ne baden don. A ka kalandenna don na. Ka 1000 kɛ ka Umaru jansa ka taa di Karonbilen somɔgɔw ma. Ale jila don min na Karonbilen ko ko bɛɛ ka ko mɔgɔ sugu bɛɛ ka ɲi bara. A bɛ su labɛn Ala kɛ hinɛ la. Ala kɛ yafa a ma. Ka 1000 gbɛrɛ kɛ ka minɔgɔ su ni bayita su jansa. Wala Ala k'u ju dayɔrɔ la. Ala kɛ dugu lahara sensumaw kɔrɔ. Ala kɛ kaburu nɔrɔw ye. Min ka di i ye a fɔ ni mago bɛ min na o fɔ. Ni wari don i bɛ wari sɔrɔ, ni dɔnni don i bɛ dɔnni sɔrɔ. Anw n'a wolola, an m'a kalan mɔgɔ fɛ. An ma s'a kalan mɔgɔ si fa la bonda la. Depuis Ala y'anw dan ma taa du bisimila ɲini mɔgɔ si fa la bonda la. Wala an bɛɛ bɛɛ n'i ta wolola. N'i bɛ min fɔ fo Seyidu b'o d'i ma. Hali ni ne jɔlen ko sisan ko Seyidu kɛ mɔgɔ fa, a bɛ mɔgɔ fa sisan 1 minute. Depuis Ala y'a ne dan ne m'a fɔ ko Seyidu kɛ ko min kɛ n'a m'o kɛ. Min ka di y'o fɔ ne b'a fɔ sisan Seyidu wuli ka di dɔnkɔnifɔla ma. I mago bɛ min na o fɔ. Wala dɔnni b'anw ka bonda la. Kuma min b'a fɔ la parce que an kan ka mun dusu labɔ o dusu ma kɔn bɔ an ye dɔrɔn a bɛ kɛ baara ye. An bɛ to na sa ale ma an na bana bɛ sa dɔrɔn mɔgɔw bɛ an bolo da tiɲɛni kɛ yen nka Ala k'an kisi a tiɲɛni ma. Nin ye Bamakɔkaw kan ye mun na sanyɛlɛmɛ la ne ka sanyɛlɛmɛ tɛ ne Seyidu ka sanyɛlɛmɛ kanu sira fɛ tɔgɔ sira fɛ nɔtɔkɔrɔkɔ sira fɛ n'o ye Namudu ani muso tɔ kelen tɔ bɔ n kɔnɔ u yɛrɛ tugu ko n ka n'u yɛrɛ tɔgɔ fɔ yɛrɛ ko ka 2000 minɛ k'a di Seyidu ma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la k'olu ye ne alikoro dɛ ko mɛ ko ne yɛrɛ k'olu ye Seyidu kɔrɔ bi ko ka tɛmɛ hali aliko kan parce que n y'o fɔ bɛɛ ɲɛna dɛ n'i tɛ Seyidu kɔrɔ dɔrɔn to yen voilà an b'o 2000 di Seyidu yɛrɛ ma fɔlɔ a fɔli kɛ donc a fɔ a fɔ cogo la dɔrɔn min kan ka fɔ a bɛ fɔ. Furajɛlen kuma lale jinɛ musa. Jinɛ musa kɛra koba ye. Kabini an fitinin jinɛ musa koba ye. Sugɛlɛ kuma ka ɲi k'a fɔ waso. Ai kɛ mankan da ɲɛ fɔ a kabako ne ni toroba ye ɲɔgɔn na k'a fɔ waso. Ai kana na kasa di tiɲɛ. Bari latinɛ na ne baro la tɛ Buguni kɔnɔ yan. Ne ne ma fili ne ne ma ɲinɛ ne fɔliko fɔlɔ tɛ Buguni kɔnɔ. A tɔgɔ fɔlen Sedu la torofili. An nana n kɔrɔkɛ la ɲaga fɛnɛ na yan. Ne yɛrɛ kunko don. Sedu ne tɛ n kɔni f'i ye wari n t'a f'i ye sanu bɔ. Ne b'a f'i ye jigiya kama a kɛnɛ sɔrɔ ne na tɛgɛ ta Bamakɔ a kɛ minɛn faden ye tɛ ko yɛlɛ yiri ka ja jigin yiri sɔrɔ man di toroba tigi jigin ntɔbɛ ye wuli k'i jɔ ko bɛna an ka murumuru i bɛna kɛ numu ni tɛgɛ sɔrɔ. Banjuru fɔ nin y'an ka kalanden dɔ ye n'o kɛ nimisa ye a ko Seyidu yɛrɛ wulila k'i jɔ k'ale ye jasa tigɛ bɔrɔ kelen ko n'ala sɔnna k'a b'a di numu Seyidu ma sikɔrɔ Seyidu k'a b'a d'i ma. A ka cɛ bɔrɔ ko jani kosɛbɛ kosɛbɛ an na cɛ de n'a jamu. A ye wuli a ye bila kuma ko ja an ka munumunu. Karamɔgɔ nasi ka sabali ko bamananw ko ten ko ni ba ye ka ba bi ko dɔ o bɔra sɛbɛnna kɔgɔ la donc Seyidu y'an bɛɛ jigi de ye an bɛ maaninfin ye ko o ko la jigi n'i taara ka jigi to dɔrɔn i taara ka fɛn fɛn fɛnba to ɔ k'a fɔ kalanden fɛn bɛ a kɔ i b'i cɛsiri de sabu i y'a mɛn somaya moriya a kɔ a kɔ ye barika de ye n'i ma barika ɲini i tɛ foyi sɔrɔ ɔ donc u k'u hakili to Seyidu la olu ɲɛ b'a la o soma bɛ maa 40 bɔ min bɛ se ka kalanden kalan kalanden ka tila ka na ka tila ka kalan ka nafolo sɔrɔ kalanden asidiya min minɛ ni Seyidu tɛ u k'u ɲɛ munumunu na n'u ɲɛ b'a maa la a ka dɔgɔ dɛ donc an bɛ jɛ ka hakili de to a la ala k'a mɛn an kɔrɔ tasi 400 bɛ yan ka a jansa n'o ye k'o bila bara la an ka barika ɲini. Wala jeliba an k'an jali kɛ nɛgɛ an na ɲuman kɛ i diya kɔnɔ a bɛ tɛ fɛrɛ ko. Turabere turabere kumari wa kuma yɔrɔ torobo kuma min ɲɔgɔn ye fɔlɔ mali n'an ka nkalon mara serew kɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kɔni k'a bɔ tulonkɛ rɔ k'a bɔ sinankunya tulonkɛ rɔ n'an k'a kɛ sɛbɛ sɛbɛ sira fɛ n'i ko ma mɔnɔmɔnɔ sugu sigira o mali a fɔ a tugu kuma tigi ma ɲɔgɔn ye ka mɔnɔmɔnɔkɛ in n'a fɔ ɲɔgɔn ye o ye kuma tigi tɛ wato jɛgɛ jɛgɛ kɔnɔni dɔw ma ko la daminɛ wuli tigi biri ɲɔgɔn. Laturu tigi kini kumajugu tigi kini jeliba ni sera min fɔ ka ɲɛ ale de bɛ somaya kɛ buguni farafinna ni farafinna ne ma deli ka mɔgɔ si ci Seyidu ma fɔlɔ k'o tigi n'a fɔ ne ye k'a ma ɲi o ma deli ka kɛ kɔrɔba tigi kini kɔnɔ. Jeliba an bɛ lase fo ka nabaga bɛɛ fo ni kɔni fɔla bɛ se ka ne mana bɔ ni lase bɛ se ka ne mana bɔ mutugula filɛ bɛ se ka ne mana bɔ u ma mɛnɛ u y'a ye n y'a k'u ɲɛna ani ngɔnifɔ wasolo min bɛ dugu olu bɛ se ka ne mana bɔ u ma mɛn u y'a ye depuis ni ma taga kalan na fɔlɔ madu bɔ depuis a ma di hali amara ma an ye ko dɔ fɔ nin fitinin nin ka ko dɔ nka halisa ko dɔ bɛ na halisa an bɛ taa ala kɔni fɔlen ne kan ne tɛ wari d'a ma o la i y'o mɛn n b'a karamɔgɔ fila jansa dusujana amara 5000 jimala madu 5000 o bila. bila a ka ngɔnibara kɔnɔ 10,000, an b'o bila a ka ngɔnibara kɔnɔ. I y'a faamuya? An ka dɛmɛfɔlaw, an bɛ 2000 fɛnɛ sɔrɔ ka d'u ma. Ka 2000 sɔrɔ ka di Diablo ma, ka 2000 di Awutalimeja ma. Ka 2000 kɛ, an b'o di tigi bɛɛ ma. 2000 kɛ, o bɛ sɔrɔ alimentaire fɛ. I y'a faamuya? Voilà, donc ko bɛɛ ka nɔgɔ, ko bɛɛ ni ko. Fɔlikɛlaw, a ye ɲɛfɔli ye, ni kɛlɛ ma kɛ se waati dɔ ani n b'i fo i ni cɛsiri, mɛ n bɛ tila k'a f'i ye balima cɛ yan doni dɔ dar'i kun sisan sisan, ni dugawu ni barika tɛ, i bɛ malo ka sabu kɛ mun ye? N'i kɛra dɔnnibaga ye balima cɛ yan ka bin ka ko dilan, n'i ma kɛ cɛ ye, hey, i bɛ taa woyo fɛ, o bɛ balima cɛ, e y'a dɔn. Mɛ ni dɛsɛ kɛra maa min na, o b'a ka tɔgɔtigiya kɛ. Kiribalen faama da ye ne binna ka da, n y'o de fɔ, musodugu ka bobakɛ ka fisa n'a ka dendugu wolo ye. Mɛ ni Ala y'i kɛ den sɛbɛ ye, n'i ye min kɔrɔ kan na mɛn de buguni yan, a kɛra minnu na, n'olu kɛra yen, cɛw dɛsɛr'u la, musow dɛsɛr'u la. N bɛ cɛ damadɔ f'i ye, n bɛ barika da jɔn ye? Cɛdakɔrɔden ye sɔgɔti segu. N'i ko donso, a ye donsoya kɛ. N'i ko somaya, a ye trophée sɔrɔ. Ka barika da jɔn ye tuguni? O ye Basa Siriki ye. Ne de y'a wele tilegan in na. Ee, i kanubaga k'a san yɛlɛma ye bi ye, mun de bɛna kɛ, mun de bɛna bɔ? A ko jeliba, n'i so cɛ ka jan, mɛ n'i sera kɛnɛ kan, i jija i ka mikoro sɔrɔ, i k'a fɔ ale ye ko ne Siriki ko ten k'i ka hɔrɔnya juru b'a la, mɛ n'a seginna fana, a bɛ kɛ i n'a fɔ san yɛlɛma kurakurayalen don. Ko k'o f'i ye, Bagayɔgɔ baga kungo ni baga ɲɛ ɲɛ baga tɔgɔ ye dɔn baga ɲani. Ne y'o de fɔ, basidugu ta da ye kɔma ta ye. N'i ye kɔma ta, n'i ma se ka ko dilan, basi ta, o b'a yɛrɛ i garijɛgɛ tɛ sumaya la dɛ. Wa laturu kalanni a da y'a Magadugu jiginni ye so 16. I ma masaya sɔrɔ, i ma jigin sɔrɔ, i ma ko laban sɔrɔ, i ma siyɔrɔ sɔrɔ, i ma furu sɔrɔ, laturu da i balo t'a la. Sinɛ fɔli ka bon. Ne bɛ Ala ka da n ka bɔlɔkɔrɔ sɛrɛ deli siɲɛ kelen, o siɲɛ kelen min kɛra la kɛnɛ Ala ɲɛna, n balima cɛ bɛɛ b'a dɔn, ne tɛ siɲɛ fila kɛ somaden kelen ka sɔn kalo kelen, o ma deli ka kɛ wa bi kɛ soma da ye deliko kelen n bɛ lamɛn. Alhamdulilayi, barika da Ala ye, ka barika da. Wallahi, an nana an y'a sɔrɔ sen dɔ ma diɲɛ bɔ, hɔrɔn don min ma diɲɛ bɔ. Sedu, barika da Ala, i ka barika da kira, i ka barika di ba ye. Balima sɔrɔ dafu ye denkɛ, ni nana ɲɛnamaya kɔnɔ, n'i y'a sɔrɔ i ba ka ɲi ka sira bilen. Sedu, dugu tali fu ye, dugu nɛnkunjan, dugu tali fu ye, dugu nɛnkunjan, e b'a sini wa an b'a fɔ a ma cogo di? N'a tɛ kulu bana la nin tɛ bɔn tɛ o nafa tɛ sɛgili balabala ji a daminɛ ka di, a laban ma di. Muso jugu min ye sogo min don, n'i y'i sen da kan n'a ma boli, a bɛ sugunɛ kɛ. Hɔrɔnmuso tɛ ka baasi foyi t'i la. Sedu, i dan ko an sera Ala ni Ba Jara sababu. Ba Jara ye hɔrɔn ye, a y'a ɲini k'a ka d'a ye, i nana sen don i la yɛrɛ. Sedu, n'a sɔrɔ i bɛ maa jɛnya kɔ, i ni hɔrɔn ye, i ni laadiriya. Sedu, jigi tɔgɔ dɔgɔyara dɛ, maa ɲuman dɔgɔyara. I bɛ taa kaburu bɛɛ la, a fɔ nin ye karisa kaburu ye, tɔgɔtigi don, nin ye karisa kaburu ye, dawulatigi don, nin ye karisa kaburu ye, turabu masa don, nin ye karisa kaburu ye, komisiri don. I b'a sɔrɔ a papiye dɔn kelen ka taa o bɛ muso jugu ni kaburu ye. Sedu, i dan kaburu ko salamu aleykum. I ye Sedu denmuso si ta kɛ ba ye bɛnɛbugu la. Sedu n'a den banara, e de b'a furakɛ. Fɛn fɛn n'o y'ale sɔrɔ, i jiginnen don a jigiya kɔrɔ. Dalasi 100 k'i ba jansa don, dalasi 100 k'i fa jansa don, k'o b'a minɛ k'a di Fana Bagayɔgɔ ma, i balimaw ma, i k'a sɔrɔ ni ko Ba Jara ka don. Sedu ko k'i fo k'a bɔra ka taa sɔrɔ sukiri bɛ sira la, ala bɔra la. Sedu wele ko san ka dugu jɛ ko kili cɛla ka bɔ yen suba kili ko ka kɛmɛ fila di yɛrɛ ma ɔ ko ka nin di balimaw ma ɔ Sedu denmuso si ka kojugu. Nin ye ne yɛrɛ dɔgɔkɛ ye Salifu ko ale yɛrɛ ko Seku a y'i bɛrɛ k'ale ɲɔgɔn t'a rɔ a wari sogo faga na ka 5000 ko Seku gata woro.